Ntasara. Chérie. T'es dans le cas par Wari Saralimane. Mais par Bataka. Comment ça? Ntasara. Alima. Chérie. Alima. S'il te plaît, Nanga Draka, il semble être en retard la bararola. Il est déjà l'heure. Ouh, mais c'est pas possible. Enfin. Mais t'as retard là, Nanga Draka. Elle n'a pas de fara. Ma bimai. Il t'a servi. Comment? Tu me sers pas? Et j'ai été dominée. D'accord. C'est pas grave, c'est pas la fin du monde. Il servi le corneau. Monsieur Kouka. Servi le corneau. Mbolo flamme na bakala. Je me sers. Alima, autre il va faire qu'un fagaran qui doit bien. On kera tukuni ça. Il est à la tchémou bena draka di mo ma café fleni sukoro pétala en plus à kakalan kan nenjeni. On fera le kobi kono. On est sukoro glazine de là. D'accord, ce que tu mets. Sukoro thé. Et à fond que sukoro thé. Ah Moussa sukoro bana ni ma warde anata sukoro sa chin sukoma sukoro thé. Et au fond ya. Aïda de fana jeni. Eh ni kala di da jeni. Eh kamale ngoro bili jama jan. Eh wasi ka don dumuni ka kala na ka suma. Chevre ni ati tu yere le date na jeni. Sukoro de ite ni nega montre ko ite ni la chimiji ko. Te ni no rusani ko. Okmao. Rancune doit les béa. Au juste, parlons sérieusement. Qu'est-ce qui va pas? Mon gars. Iba be kalama. Mba be kalama chukodita. Nem se kaba be kalama. Mogo bi tuyi no fede ni mago jora fena toko kalo fletanya na bo. Fe min kanga nyana bo kile. Biya to ni nga tongo kuma fi eya. Pari babe ka jiye jona. Nda malo alenu. Ha? Ni be kunye par Wari Sarali kode yo. Ni ko be kunye par Wari kode. Il a par Wari de nous. C'est combien? Chérie. Voilà. C'est combien? Comme calculateur. Oh. 75 000. Il y a des ça. Mais pour le gâteau, il y a une clé là. La lima! Mais tu as des mamans qui l'ont dit. Ntasara! T'es dans le cas par Wari Saralimane. Mais par Bataka. Comment ça? Ntasara! Nte. Chérie. Lima. Lima. Chérie. Oui, chérie. Ça va? Ça va, avec. Ouais. Barara. Ouais, ça va. C'est à vous, mais c'est elle. Wallah, trop fatigué. J'ai trop bossé aujourd'hui, ça va? Il m'a dû parler à ça. Trop même. Tu es très belle. Merci. Bien sapée. Ni toi qui parles qu'à ta double qu'on entend bien qu'elle est à s'il te plaît, Nana, je vais juste manger. Mais t'as reposé quoi? Demain. Domini. Domini. Comment? Domini. Et
kuma ne ma nasɔngɔ d'e ma sugu wulila de yan ɛ tobili ma kɛ mun na e t'a dɔn ko bi ye 8 mars ya ko jumɛn marsi 8 mars Alima je n'aime pas ça je n'aime pas ça y'a ye dɛ ne b'i furu don min i somɔgɔw ma 8 mars ko kuma fɔ ne ye koyi n'an ka dumuni di an ka dumuni kɛ ka taa da ko bi 8 mars ne ka mun de bɛ 8 mars la san mun bɛ kɔnɔ kalo 12 de b'a tile kelen dɔrɔn de b'an bolo an musow b'an da k'an lafiya k'an ɲɛnajɛ ne yɛrɛ ta tɔgɔ terimuso Aisha fɛ an bɛna taa ɲɛnajɛ dumanba de kɛ hey Halima ne m'a f'i ye k'i méfier Aisha la m'a f'i ye ko Aisha tɔgɔ bi yɔrɔ yɔrɔ i k'i kɔlɔsi o la e kɛlɛ bɛ kun ye mun ye dumuni e gabugu filɛ nin ye wuli ka don i ka dumuni dilan i yɛrɛ ne y'i sen ta k'a da in na ni min sen fila kari k'a fɔ ma ko tu min sen kari sisan n'i ye dumuni dilan kɛ i kana ɲinɛ i ka dɔɔnin bila ye y'a mɛn Mogolo, il est parti à Limatara. Mais c'est pas possible. Mousso, la femme. Allez, à la mienne, Mousso, gla, à la arrête, Mousso, dorma pas. Et t'oublies que Katia Kobi Mati, qu'on est Katia Gabou là. Mais elle est Gabou, ça fait. C'est la Mousso, Nia Mousso. Ah, merci. Comment vous n'allez faire quoi, merci? Aisha, ko cogo ni? E tunna sa. Depuis an ka ɲɔgɔn ye ko laban ye n'i tagara opportunité dɔw dayɛlɛ la n'i fiyɛ ka taa Dubaï n'i yɛrɛ walasi donc i bɛ fɛ ka feereli kɛ sisan ne ma ni minɛn dɔw yɛrɛ ye ka bɔ yen nɔ photo b'i kun wa photo bɛ yan bɛɛ t'a la ɔrɔbu dagabanaw i b'a fɔ u ka di i yɛrɛ ye cogo min na ale ni lingerie sexy ale samaraw sanu fana bɛ sira fɛ ka na sanu yɛrɛ ne ma wala sira yan mais sanu bɛ na une semaine d'accord tour de kumanu b'a la ko soli dama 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 ba ko lu kɔni ta Salut. chérie Oui. ça va Oui, ça va. bara yɔrɔ dun Ça va. mun b'i la Oui. i tɛ se ka fara an ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Non, c'est bon. ni n terimuso de Aïcha b'an famana kosɛbɛ a nana bɔ ye Aïcha an cɛ bonjour Enchanté. Aïcha, ça va? ça va Tu vas bien? ça va alhamdulillah Koulebasti. Koulebasti. Ça va bien? Walayi Icheni Demsono. cɛ wa an bɛ célibataire la fɔlɔ cɛman sɔrɔ koyi I ɲɔgɔnna gorobinɛba den ɲɛnama i ɲɔgɔn muso ɲumanba cɛ t'i bolo ça veut dire tout simplement i b'i ɲɛna woloma de la est ce que cɛ ko dɛsɛ don ɲɛna woloma tɛ koyi Ah. cɛ ko ye sisan ma hali ka gɛrɛ an ka dumuni kɛ yɔrɔ o tɛna kusaya Ah, ok, d'accord. Ça va? ça va Ah, très bien. Aïcha. Et voilà. Et sinon, qu'est-ce que tu fais dans la vie? je suis secrétaire de direction mais actuellement baara tɛ ka sɔrɔ baara ɲini yɛrɛ la nin wagati in na Ah, mais ça tombe à pic. Ni terikɛ bɔra k'a ka entreprise dayɛlɛ semaine passée avec secrétaire ɲini na. Mais si bina tuma mina kɔnɔ. Mais déjà, tu vas me composer ton numéro ici. d'accord Et comme ça, on verra le reste quoi. Tu vois, il y a le numéro 2. 79. 39 hey nin ko ka ɲi ta nin diya Alima Mais chérie, qu'est-ce qui va pas? Musa Aïcha e ta tɔ tun tɛ so wa wuli n ka t'i bila da la gɛni ko la Alima i ka saki ta Alima gɛni ko la e k'i ta mɔgɔ cɛ bani an ka taa bani an t'i bila da la ni mun ye mun ye Mais, Musa ni Bala et comment ça dit Bala Fena? e b'a dɔn n'i y'o fɔ don min na o tɛ ɲuman ye o i yɛrɛ b'o dɔn o ye bɔmu de ye
Ni fana tu ye mun tuguni? Et même mon cara, qu'est-ce que j'ai fait? E b'a dɔn wa? Ne ko e ma e nani ka bɔ baarayɔrɔ la k'i ka dumuni kɛ i ye mun fɔ n ye? I m'a fɔ kɔngɔ t'i la? Ou bien? Ne terimuso Aïcha ko n'an ka dumuni kɛ dɔrɔn f'i k'a panpan ta kɛ an ka de ɲɔgɔn fɛ k'a ni den bi saba ni fila bɛ da yɛlɛ ko sini ye seli ye. E ka filɛ. Hali tɛ ma dɔn. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna. C'est bon. Alima, et des reproches qu'elle est là. Et des reproches qu'elle est là. Qui sont au bina, ils terimuso bena ko ne t'es occupé mɔgɔ si la, n bɛ taa da n ka sira tɛ mɔgɔ la. Nin fana y'o kɛ kojugu ye. Qu'est-ce que j'ai fait? E k'a lajɛ sa ka kow ɲagami ɲagami olu ye kelen ye ya? O ye kelen ye? E kun bɛna ka numéro ta mun na sisan? Ani so ni fa tɛ juru sara n ye terimuso yir'i la ani k'u ka numéro ta e tɛ kɛ entreprise de e k'a filɛ. C'est bon. N'i y'a kɔrɔbɔ ko ne y'i ye ko Aïcha ka numéro b'e kun walima hali tɛmɛ n'u ka carré fɛ n'i ma pili mugu kɛ nɔnɔ na ka d'i ma n'i ye ɲɛ yɔrɔ i ka di tun kun. C'est bon, c'est bon, c'est bon. I kasa ɲɛ tigɛ. Akai, tu m'énerves. E ko sugu ye. Fakasa a lajɛ bani. C'est pas possible. Fais bien à la tête, tu fous j'ai mal partout, quoi, cantine. Femme belle, cantine, il va faut qu'on bénéficie des bois, femme belle, j'ai mal partout. Et Alima, ni moi m'y a arrêté pour le test sur. Quoi, quand il connaît que bolé ma faut que bonne que bolé bougie. Et Burkina faut Dubaï au moment où il a meilleur frère. Là, il t'en faut éteindre la nette. Chérie. Ah, chérie. Oui. Kono ina ni salon kono ya akira trodi Waka fui. Mega sega lafiya bodi. E mun bila Sega nene no. E ba fuku mo biko Jomi ko Sega na de moten ko. E na kasidi Mi toti no. Alima to fui tena. Mune bila sa Fui tena. Sabalisa Alima mun kara sa. Emina salon kono ya ta sokono ke Aisha kata mun ga sokono. E mun be sokono Alima ni ma sabali be fade. O ko e ba fa kan to ni la se ti yere soro. Shiri Ah eni na kuyimu Aisha se na ku se ala. E ne furu kana ne ka sodi Ni mo ko ka segene te ara ma de segene do. E bo donge O segena aide kana ni fore E flombe Susanna e be so gutermana e nyogon bebe ni nyogon ke ay de Alima ko da ko mai kula no de ko fi jugo kele mana jugo ti kele ne kana ke de kana ne dusu la bode kana na énervé de idum baro ni dusu bora be cheni ke ulangata ko segene ndo folo o kuma ten segene la fia bo fene segene la fia bo bi jen fen bela de Alima ay de kata ka ali tseka fien fene sama eke laje muso nyuma bi bolo ntara fana de ntara kari de o mu kuma sugu ye ulangata segene ndo folo segene do hal ni ordinateur sofera abijo juma ne ba chugo la jamana ngono bile abi nyini nga ambe fa fembe angere ma fe wa abi nanjini kenana ko anga bravo oh de ta da baya kan fo gerauna ke check say ni mana muso bla romna abi ni bititi patata oni ni tikiri tata ega ta bay ni sen lafia bora mena mi don ni lafia mi srokana ta nga peresila ki ma soro sokono sa akai minute fla mbore dima ta mina ka flebani ta mina sakuro eko togodi ay diko wala ka shuhere da odaga wala ka shuhere da ibetuya ni duna sokono ke
o kelen de don an y'a bila daminɛ a b'a ta ye. A faamuna o kelen don ni n donna so kɔnɔ de o kelen don ni n ma don so kɔnɔ don o t'a bannen ni ma da la danga tɛ ne kɔ ni n b'an ka somɔgɔw ka kuma lamɛn ko n ka taa muso furu burusi kɔnɔ n'i ma fara ka duguba muso kɔnɔ ala duguba muso u b'i faga Bamakɔ musow b'i faga da i la mun bonnen jiginna ye Musa kan de n'a lajɛ an kɛlen ko telefɔni ni chargeur hali an ka couple bɛnnen tɛ to foyi tɛ ne yɛrɛ la n fa bɛɛ bɛ ka di to tɛ na sunɔgɔ yɛrɛ bɛ ne ɲɛna a tile b'a fɔ ko n ye drogue de ta n fa bɛɛ bɛ ka di. Alima. Oui, chérie. Chérie. I b'a dɔn furu ye jigi ye. O ye tiɲɛ. Furuɲɔgɔnma fila n'a y'aw dogo ɲɔgɔn na dɔrɔn a bɛ laban nkalon na. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Aw kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan. Alima, ni ko min ye ne sɔrɔ o ye e sɔrɔ ni ko min ye e sɔrɔ o ye ne sɔrɔ. I bɛ ka nasira ne chérie. Kana siran. Alima, lajarabi dɔw bɛ Ala bɛ buna adamaden bila a kɔnɔ k'i ka limaniya degré de lajɛ. Yala i bɛ se ka sabali k'a kun wa i tɛ se. Alima, ne mana n dogo e la cogo o cogo a bɛ laban tiɲɛna. Chérie, ne ka baara tiɲɛna. I ko di? K'e ka baara tiɲɛ wa? Ne ye problème sɔrɔ. Hali n ka compte bancaire u y'a saisi. N tɛ se ka n dogo e la bilen dɛ. A bɛ tile dama dama bɔ I yɛrɛ ɲɛ b'a la ne tɛ ka taa. O bɛɛ ye sɔrɔ cogo di? Ne yɛrɛ t'a dɔn nin kɛra cogo o cogo. Sisan e de bɛ ne sutura ka don n jigi kɔrɔ. N'an ye bu sɔrɔ k'o dun yan an b'o dun fo n'i bɔra ka taa fɔ kɛnɛmamɔgɔw ye k'an ka bu sɔrɔ k'o dun wa? E kɔni b'a dɔn bɛɛ ko ne Alima tɛ se ka n ka ɲɛnamaya kɛ fantanya la. I kɔni b'o dɔn. Ne kɔni tɛ se ka gɛlɛya kun tiɲɛ yɛrɛ la I yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. I tɛ se ka gɛlɛya kun waatinin ko dɔrɔn don Ala bɛ se ka fataw wɛrɛ dayɛlɛ an ye. Sisan chérie e ka baara ka tiɲɛ e ka degun sɔrɔ I ka baarayɔrɔ la ne kun Alima tɛ yen dɛ I kelen de ye problème sɔrɔ ye. Ɔ sisan I b'i jija I ka solution sɔrɔ problème in na. O hukumu kɔnɔna na kɛ ne bɛ taa n ka so fɔlɔ n bɛ taa wagatinin kɛ n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra tuma min na kɛ chérie I bɛ n wele n bɛ na. Sabali sa n b'i deli. Chérie, chérie, Alima n lajɛ sa. Alima. Ayi lajɛli ko t'o la o. S'il te plaît ne me fais pas ça. N'i y'o tɛ se ka gɛlɛya kun. N'i y'o k'i bɛ malo yira E diɲɛ bɛ na. bɛna mun ko ka bu dun wa? Ayi. Ayi sa o ye kuma n'a kɛcogo de sabali sa. Ne bɛ taa. I mun sabali n b'i deli. N ko n bɛ taa n'a ɲɛnabɔra kɛ Sabali I ka to yan a bɛ se ka kɛ Ala bɛ sababu wɛrɛ dayɛlɛ an ye dɛ. Ko ka bu dun. E ka ne lajɛ bani. E bɛ sɔn ka ne fili ka taa ka ne to gɛlɛya la tan. Hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan e ne kan ka to ɲɔgɔn bolo. Ne bɛ taa fɔlɔ n'a ɲɛnabɔra I bɛ n wele. Alima s'il te plaît chérie. Alima.
Et allô? Comment? Ouais. Non, merci mon frère. Toutes mes félicitations aussi. Merci vraiment. Djarania Benama. Non, encore quand on ceinture c'est davantage. Parce que ni le directeur et responsabilité Barka Kabo. Non, ma masse de faudron à Barka Laye. Mogoba Beka Douaoula Halibi. Moussa. Ok. Moussa. No big up mon frère Adjara Intro. Merci beaucoup. Oui. Moussa fait mettre mon Moussa est une belle adjenne pour que Kaneki n'a pas son. Et baronne de Zugabou. J'ai galonné tigene. Qui va paraître les dromeclés timbolo. Kasuru e Moussa Garava Baragne Mogolini cuisine après. Tu vas avec Alama. Et baronne de Zugabou comme dans les Zugabou Kosobe. Ni kuma no poedra de Zugabou gamine. Chérie. Ma chérie, côté bleu, Vana. Quand on fait ça, chérie. Alima. Quand on me dit les drones, n'a serait bien fait. Alima, ni fait pour y tiens. On est fli là, chérie. Ni fait pour y tiens. Et tout, titaka netto. Alima, ni piège drone tendu et n'y a. Est-ce que réellement, au moment difficile, ni ko galère, et bien son cas, qu'en effet, ka sabali ka toi. Oh, ja, et bien ne fait nata drone de koso, na galère, il betra. Aïe. Alima ne deli min kɛ ani da kun bɛ so in fɛ ka kuma so in tun bɛ kuma ne ye ɲɔngiriya ka e tɛgɛ minɛ k'i deli i ko ne ma k'i bɛ taa i somɔgɔw fɛ yen parce que fɛn tɛ ne bolo. Tile tan ni kɔ e n'a ka cɛ ni muso taara u ka so n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa nɔfɛ walima i yɛrɛ bɛ t'u ka so. Alima nin ye nin ko bannen c'est fini semaine prochaine dɔrɔn ne somɔgɔw bɛ muso bɔ village la ka na di yan bonya ni sutura ni karama kɔnɔ ko ni ko y'i sɔrɔ de i bɛ nin y'i jugu dɔn Alima ja était nin ye e ni jugu de tu m'as jamais aimé dans ta vie kabi ala k'i da i ma kɛ n fɛ. Chérie. Nin ko banna e bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn de c'est fini. Ko jumɛn ban. C'est fini à jamais. N tɛ mankan fɛ. Chérie. Non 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 non. Chérie sabali sa. Chérie. I bɔra n'u ye. Non non non. N dɛmɛ koyi. An ka taa. Chérie. I nana n'u ye cogo min segin n'u ye. Aïssa mi deli Aïssa, mun t'a fɛ la maloya.